bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Ame taratala septembre kalo kile 23 san 2025 ka aw fo ka kuɲumando aw minnu sɔgɔnbɛ ana ni waati na ka fɔ aw bisimila ka bamanankan kibaru kɔnɔ la kɛnɛ mun ni a bɛ ɲɛfɔli caman sɔrɔ Mali fo ka taa se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ma. An ka wula in na kunnafoliw la bakuruba dɔw bɛna tali kɛ. Jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga ale ye pankuru ta ka i kunda diɲɛ selege naani tɔnba ka jalajɛba o mun baaraw n'o kan ka taa kɛ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la a ta ko 80 in an ka jamana premier ministre ale bɛna taa Mali jamana ka o nɔnabila. An ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 65 na o ɲaɲali baaraw kɛra kunungo boulevard de l'indépendance yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔ la kɛnɛba kan kɛnɛ mun ɲɛmaya ni a fɛn bɛɛ lajɛlen kun bɛ jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka bonya n'a ka yamaruya kɔnɔ la ka fara Bamako kan ɲaɲali kɛra marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ Kayi fo Aguelog Mali marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛma hɔrɔnya baara ɲaɲaliw kɛ o fɛn mun ni o kun famana ka kɛ ɲina san kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye o baaraw de ye défilé kɛra fan bɛɛ lajɛlen ni ka jamana filintigilakaw ani fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya k'o kofɔ. Danganiya kɛra ni waati na ka yɛrɛ k'a fɔ ko kulu marifatigiw walima farafaralikɛla minnu ni olu tun bɛ kidalikaw bara ko fila olu ni Ukraine tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ni fo ka taa se Faransi jamana tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u yɛrɛ ka kuma lasela o bɔra ka a latigɛ ka ɲɛnamaya TV5 jabaraniso sanfɛ an bɛna an da maga o la ka ɲɛfɔli caman kɛ aw ye o kan. Ballon d'or o kɔnɔna la Faransi ka den Ousmane Dembélé ale bɔra ka dolanci a jɔnjɔnba in ka o ta jɔnjɔn mun ni o bɛ kɛ ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ Ballon d'or san kɔnɔ ka se ka o di o ŋanaba ma. Ninnu de an ka kunnafoli la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔni an bɛ walawali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni bɔlɔlɔsira n'an ka kunnafoli siraw bɛɛ lajɛlen kan sɔni an bɛ segin ka na. Ka segin k'aw fo ko kura aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoli ɲiniyɔrɔ ye. An ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga ale ni délégation ba u ye u kunda diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies a jabala kan yaasa jalajɛba mun kan ka taa kɛ ni a baaraw bɛ sen na u ka jalajɛba ta ko 80 an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta
Premier ministre ale bena taa Mali jamana kunganko kuma fɔ ani fo ka taa se an ka jamana bɛ lahala mun na bi jalajɛba in ni a baaraw kan ka kɛ k'a daminɛ septembre kalo tile 23 in ka taa a kun cɛ septembre kalo tile 29 an ka jamana premier ministre ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la a tɛ a da kɛ a bonbon ye o kɔrɔ a tɛ nɔgɔ to kuma la a bɛ kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɔgɔra dɔn monsieur je répète a bɛna taa kɔrɔfɔ minnu fɔ ɲina bɛɛ lajɛlen bɛ ka o de kɔnɔ nka kuma minnu kɔni bɛ don a da jamanakuntigi fɛ a kuma kelen a t'a to yen wa a tɛ nɔgɔ k'a la a bɛ taa a bɛɛ lajɛlen fɔ an ka jamana tɔgɔ la Abdoulaye Maïga fo ka taa se délégation caman ma don nataw la mun mana bɔ o koɲɛ kɔnɔna la an bɛna o kungo ni a ɲaɲɛ bɛɛ lajɛlen jɛma bɛna bɔ a kalama n'an bɔra o kɔnɔna la 22 septembre san 2025 in o de bɛ kɛ san 65 an ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ɲina san kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ɲaɲali mun kɛra an famana ka a ɲɔngo ye bawo san caman kɔnɔna la ɲaɲaliba kun tɛ ka se ka kɛ k'a sabu kɛ jamana lahala ye nka ɲina san kɔnɔna la jamana ɲɛmaa minnu bɛ an kunna u y'a yira k'a fɔ a ka kan an ka nin kɛnɛ in k'a laɲɛnamaya bawo nin ye waati ye waati mun b'a yira k'a fɔ an bɔra jɔnya juru kɔnɔ an kɛra an yɛrɛ ta ye o kan ka laɲɛnamaya wa jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara kura minnu ta fɛlɛ kura minnu bɛ u bolo ani kɛlɛminɛko bunakun kan hali n'a sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya fintigilakaw dɔrɔn ta tɛ bɛɛ lajɛlen de ta don nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jango i ka k'i yɛrɛ ye o k'a sɔrɔ i lakanaden don fɛn bɛɛ lajɛlen de ye kaana ye lakana ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la 22 septembre kɔnɔna la minɛnw bɛ bɔ ka yira maaw la k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ anw labɛn bɛ ka an yɛrɛ lakana fintigilakaw u labɛn bɛ ka se ka civiliw ni o ye maa nana sumalenw ye ka maaw n'u bololafɛnw k'u lakana marabolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ha ka ja jamana sibiri ɲɛ kelen tɛ to yen lakana tɛ sabati yɔrɔ min na o taamasiyɛn ɲumanba de yirala 22 septembre ɲina san n'a kɛra kɛnɛ belebeleba ye jamana ɲɛmaaw i n'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye yɛrɛmahɔrɔnya ta k'a di an ma n'an b'u wele ko an ka yɛrɛmahɔrɔnya faw père de l'indépendance olu ye baara minnu kɛ tasibila kɛra u ye ka filɛri ta ka taa a bila monument de l'indépendance o dugumala la ko dépôt de gerbe de fleur ni o bɛ taamasiyɛnba ko fɔ ni o b'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu ye baara kɛ n'u tɛmɛna kɔfɛ u ye baara min kɛ an b'a dɔn u ye ani u ye jamana mun di anw ma k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ se ka danganiya sɔrɔ jamana in an bɛna a baara wa a bɛ baara ka kɛ malidenw sago ye o kɔnɔna la jamanakuntigi a kɛlen ka filɛri bila a wulila ka taa se fintigilakaw ɲɛkɔrɔ ka munumunu salo kɛ ni ka a yir'u la k'a fɔ fintigilakaw bɛ baara mun na jamana ɲɛmaaw u wasalen don u kɔrɔ wa halisa u b'a ɲini wulikajɔw ka kɛ ka se ka dɔ fara halisa lakana sisiri kan o kɔfɛ défilé militaire ka sɔrɔ ka dabɔ maa nana masumalen ni o ye civiliw ye olu ka défilew ka fara fintigilakaw ka défilew kan ani fo ka taa se maramafɛnko bunakun kan ni diɲɛ bɛɛ y'i ɲɛ jɔ mali la an bɛ don min na ko bi k'a fɔ maramafɛn minnu bɛ an bolo bi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka fɔ la diɲɛ subahana maramafɛnw k'a dɔw bɛ an bolo a bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka yira n'a dɔw yɛrɛ la k'a bɛna kɛ an sigiɲɔgɔn dɔw kɔnɔ ko olu ka lakana ko u bɛ ka siga u la k'a bɛna kɛ sigiɲɔgɔn dɔw kɔnɔ k'a fɔ maramafɛn min bɛ anw bolo a bɛɛ ma se ka yira sanfɛ kɛlɛcɛw minnu ni olu bɛ ji kɔnɔ ani fo ka taa se kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ minnu bɛ moto sanfɛ ani kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ kɛlɛfara bolofara bɛɛ lajɛlen finitigilaka bolofara bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen ka défilew o de kɔnɔna la malidenw wasara fo ka taa se sanfɛ pankulu o mun b'an bolo bi bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ a caman ani an ka droniw lakɔlɔsikɛlanw olu caman mun bɛ an bolo nin bɛɛ lajɛlen taamasiyɛn yɛrɛ la nin kɛnɛ in kan ka yira malidenw na k'a fɔ maliden bɛ se ka i disi gosi maliden bɛ se ka a jigi sɛmɛ a ka finitigilakaw la bawo ko baaraw bɛna kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen nimisi wasa laɲini ye mun ye maliden n'a bololafɛn ka se ka lakana fan bɛɛ lajɛlen fɛ kiba kunnafonilaw yɛrɛ fana défilé la bawo kunnafonila camanba kun bɛ yen olu mun ni olu ye kunnafoni cɛbalenw ye caman taara ka taa kunnafoni ɲini ka défilé kɛ k'a yira diɲɛmaa la kiba ma défilé de o kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra aw bolo a ye sɛgɛn mun kɛ
kunnafonilaw olu jɔyɔrɔ ka bon bawo kunu bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen minɛna ka se bi ma jaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonilaw ka baara bɛɛ lajɛlen k'a fɔ anw fɛnɛ ka cɛbalenw bɛ baara mun na les soldats de l'information u bɛ baara mun na diɲɛ bɛɛ lajɛlen a lakodɔn k'e o kɛnɛ kan a y'aw ka kuma galamani sɛmɛ maa minnu kun taara défilé kɛ olu ye u ka hakilinaw fɔ ani u nisɔndiya mun b'u la ka sanga ni ɲina 22 septembre a baaraw ye an bɛ t'e fan fɛ ka jɛn dɔw ka hakilinaw lajɛ. bi tɛ 22 dɔrɔn ye bi an ye yɛlɛma hɔrɔnya min fɔ diɲɛ bi y'o yirali kɛnɛ fɛnɛ kabiri transition nana san 2020 an bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka 22 kɛ ni waso ye parce que a waati sera a don sera an ye baara minnu kɛ yanni 22 labila cɛ an bɛ se k'a fɔ farafinna Woroduguba dugu tɛ yen bi an b'an ka se yira mun na bi o de y'a to bi an ye nin kɛ de façon solennelle ka dayɛlɛn bɛɛ ye bɛɛ kana ka kɛ seere Mali ye puissance de ye c'est pas parce que an bɛ ka défilé dɔrɔn kɛ non o tɛ mais c'est pour juste que k'a yira k'a fɔ an bɛ fɛn minnu fɔ mɔgɔ jamanadenw ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ kuma minnu fɔ ko fɛn caman bɛ yen Mali tɛ sɔn a ma wa fɛn dogolen caman bɛ Mali bolo bi y'o bɔdon dɔ ye quoi n'i ye sɔrɔ lajɛ u b'an attaquer ni drone minnu ye ça c'est des drones de renseignement kunu an y'o ba kelen de layɛlɛn sanfɛ donc o ye k'a yira k'a fɔ fɔlɔ dugu de tun bɛ jeni k'u ye information di fɔlɔ dugutigiw tun bɛ da k'u ka da k'u ye information ni zen drone de bɛ sanfɛ donc i b'a bila i kun na k'a fɔ information renseignement humain an bɔr'o kɔnɔ ka ban quoi an ka armée dépasse o kan donc an bɛ ka fɛn min yira bi mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kulonkɛ tɛ bi ni maliyɛnw ye min y'u ɲɛ la bi maliyɛnw bɛ k'o seere bi quoi donc k'a yira k'a fɔ nin ye ko daminɛ 22 ka kɛ tan ka dayɛlɛn bɛɛ ye jamanaden bɛɛ kana kɛ seere a ka armée ka suprématie ma an bɛ se k'a fɔ ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye donc k'a fɔ ye ko aw ni ce aw ni baraji bi aw ɲɛ mana da min kan o tɛ mɔgɔ ka kuma o tɛ président ka kuma o tɛ Boumabel ka kuma ye o tɛ maa si ka kuma ye o ye aw yɛrɛ mana min aw ɲɛ la. an hakili la Mali histoire la fɛn caman kɛra jamana in kɔnɔ mais ni c'est rare an ka bi défilé ɲɔgɔn ye i y'a ye bolimafɛnw daminɛna heure min na fo ka kuncɛ heure min na avion ye minnu kɛ ani fɛn minnu kɛra sura a daminɛna hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la et surtout ça aussi parce que ka défilé bɛɛ lajɛlen kɛ a sécuriseli o fana tun ye a damana défi ye quoi donc a défi armée sera k'a relever o b'a yira k'a fɔ ko alhamdulillah an ka jamana a contrôle b'an bolo même n'a sɔrɔ ni jugu b'a fɔ k'a fɔ ko k'u den ka don an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ joyeux fête d'indépendance ensuite kɛlɛkɛminɛ minnu tɛmɛna a blindé de ka ca kosɛbɛ parce que o ye an bɛ kɛlɛ min na ɲɛngoya kɛlɛ tɛ jugu b'a dogo de donc embuscade ni fɛnw bɛ se ka da donc ni blindé bɛ yen nɔ a ka fisa sɔrɔsiw ma et puis a b'a to a bɛ se ka don jugu tu la kosɛbɛ ka kɛlɛ kɛ i y'a ye blindé caman bɛ la et surtout an bɛ samiya fana la kɛlɛ bɛ kɛ k'an to samiya kɔnɔ na ji bɛ kɛ yɔrɔ caman na et surtout ji fana bɛ jamana camancɛ bolo fanfɛla fana i y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ji kan kɛlɛkɛminɛnw olu fana caman bɛ a la ani fɛn minnu tɛmɛna transmission et autres la vraiment an bɛ se k'a fɔ aujourd'hui armée dafalen b'an bolo bon kɛlɛ waati yɛrɛ de 22 kan ka fêter o waati yɛrɛ de quoi parce que kɛlɛ bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de minɛ la fo an ka yira jugu la k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo et puis surtout k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko mɔgɔ tɛ se ka anw ka suri minɛ an na quoi c'est très important k'a fɔ c'est très important i b'a hali ni banni kɛra du kɔnɔ ni kɔɲɔ bɛ yen o b'a fɔ ko kɔɲɔ kana bila saya ye kun de b'a la quoi ni dusukasi min bɛ Ala de y'o kɛ a ye nisɔndiya min k'i ye o fana yira Ala la quoi donc n'i sera k'i ka Ala ye min k'i ye n'i sera k'o bonya segin a ma k'o nisɔndiya yira Ala quoi ça c'est très très important donc nin ye Ala wale ɲuman dɔn de ye quoi en quelque sorte quoi donc n'an bɛ kɛlɛ la ka nin fɛn sugu ninnu kɛ e ka jateminɛ an ye k'a daminɛ sɔgɔma 9h ka na ni heure na maliyɛn bɛɛ lajɛlen content na même degun bɛ mɔgɔ minnu kan n'u ye ni image ye content donc jamana ka baara fana de ka nisɔndiya ɲini ka na jamanadenw kan quoi donc ni fɛn fɛn bɛ se ka na ni nisɔndiya ye ani hakilisigi ye a bɛɛ lajɛlen de kan ka quoi imagine terroriste ka laɲini de a ka fɔ ko olu sababuya la ko défilé ma se ka kɛ a ka fɔ k'olu sababuya la ko maliyɛnw tɛ ka yɛlɛ bilen a ka fɔ k'olu sababuya la ko foyi tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bilen o de y'u ka laɲini donc n'an fana donn'o kɔnɔ dɔ fɛ c'est comme si an y'u ka baara nɔgɔ ma il faut k'an ka yir'u la k'a fɔ fɛn fɛn ka d'u ye u bɛ se k'a kɛ mais se bɛ anw ye an bɛ an ka kulun n'an ka yɛlɛ mɔgɔ tɛ se k'o minɛ an na an ka nisɔndiya et surtout an ka espoir an ka jigiya mɔgɔ tɛ se k'o minɛ an na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka président de la transition ma n'o ye président Assimi Goïta ye an b'a fɔ ani ce ani baraji parce que anw ye fɛn min ye an ɲɛna bi ka défilé la mais ne y'a ɲɛ sigi ka défilé lajɛ a bɛ kɛ intérêt Mali course foyi tɛ yen nɔ ni ɲinan kɛra min kɔ défilé la et puis Mali fana bi an bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi
follow ang ma fo o mai l'armée est en train de monter en puissance mais moi je pense que anye bien fait miyebi ça c'est une démonstration par contre une démonstration de puissance au lieu d'une montée en puissance aujourd'hui en président la transition be klemina bien beyaye ça c'est ninte aka kele ninte misika fo amunu be no bi ninte awa kele mais ça c'est pour les générations futures vraiment ani son jalo do da se ni son jamina vraiment amba fo ko vraiment ala kanga jamana basigi wa kele min be jamana ngono fena ambe duwa ke ya rabbi yama ala ka kele ba mo mbaro wa fo aga mo goroba ba fo ni jeme goroba to e na farato te ablato do manga mismani munum be kera fe c'est juste pour une façon de saboter les efforts colossaux que vraiment le président de la transition vraiment et son gouvernement vraiment ont déployé pour le Mali. Donc à qui n'a faut y manquer mais ni fait minkerabi faut que ça n'y do quoi ni kono dimine do ça veut dire ni dimine do quoi kono dimine quoi. Donc vraiment aujourd'hui on peut dire que c'est une démonstration de puissance vraiment de la part de l'armée. On est vraiment heureux mais c'est qu'il faut vraiment ambe sino ko kanye et puis mo munu fana ban jugala mo munu fana abe munu fana kono ka foko Mali benato olu ka titel de la bada foka dieban. Aujourd'hui je pense que après cette démonstration ils vont pouvoir réfléchir deux fois car donc il faut vraiment le Mali d'hier et le Mali d'aujourd'hui vraiment Mali cléoté fait na beno déjà Mali aujourd'hui le Mali détient vraiment sa souveraineté et que nous faisons fait que kolo ka foko Mali kumba o ka jodu la chomina vraiment là avec Nambora 22 septembre keneka anga jamana nyemaw ye koroforo dayenema don temenu kayra ka foko Ukraine jamana be ka farafaral kelaw ka olu demanga jamana kono jekulu mumbe ni olu be ka ala nyini ko ka nga jamana fara ko front pour la libération de l'Azawad FLA maw uka babu sentigi do ale brako korofo ka a 70 TV5 jabaran sanfé aka korofo la ayera ka fo ko ulu ni ikarani jamana bolo be nyam bolo niga juru sraw fe ani sra chama fe wa ayera ka fo tuguni ko uni franci jamana fene be barawla wa ko ali bamantia ni juga jakulu bamuni obe chenka jamana kono la nubu wole ko al-Qaeda ko ulu ye demendo o fene ma tinzawatan kono la ko ni korofa mbe a 70 de ka fo anga jamana nyemaw ye kuma munun fo kadalu jonjo mun daka ko Ukraine jamana be ka farafarali kelaw ni kuru malfatigu ka olu deme anga jamana kono la ko nogo foitala anga jamana nyemaw segelu ani fo kata se ame damaka sebendo ma fenfe nofe dalu jonjo de be da akan ka se kata ira jemala dalu flanie an sigara la ka fo ni jamana nyen ketanto nogo foitala ma fenfe na wuli kibe sosoli de kewa ibe kla ka yi ka fo dalu de bora ka jo ko fla uka ni porti parole ni o front de libération de l'Azawadi ale ya a 70 ka ira ka fo ko franci jamana ani Ukraine jamana ulu ni ubolo be nyambolo wa ko fo kata sami wati mene ko bi fe munye ko kuma nyoga dialogue ko ulu kunye onyini onanga jamana nyemo ni nyanche ko anga jamana nyemo mason ama kasoro ulu kun akli bala ka fo duguti sebe moni malido ya ka fo ko sebe mai ko ni bolno blala la Alger jamana kono ko ka barakani ode ko accord d'Alger kasoro anga jamana nyemo ye o sebe fran nu ya ka fo ko sebe mbe na ni duguti de ko ben sebe te ka sebe ta ka fli nyamana ka yara ka fo ko ni ben kai abe olu de nafa oro la ku meka u tomi sigi o kan ko sebe ko la waleya ni mainga korofo la yara ka fo ko anga jamana nyemaw ani fo kata se kidali marabolo konnaw olu mu me fakana farafaraliye ni jamana nyemaw tara dankar ke ula ka ususunu be ka u yera nyini bi ado erete u yera tarodon ko ulu demelendo franci jamana fe wa ko ale mamu yera be kumala tanto ni uyuka babu sentigi ka to franci jamana kono abisimila lendo franci kauka service la mumbe ni uyuka de cesere ba okuka renseignement soin ko ore kemme ka deme don ko sebe kulu marfatigo nunuma wa ko franci service de renseignement jamana fefen be no wala ma fefen be no ni obe fakana ni farafarale anga jamana kono franci kemme ka deme do o bela jelema wa ko obe ka la yininde ka se kana ni farale anga jamana kono fukata se Ukraine jamana ma ba yara ka fo anga jamana nyemo ye korofo mun fo bi
Ikran jamana an jugu don lakana ko bunakun kan wa Faransi jamana olu fana ka baara ye ka se ka basigi ci an ka jamana kɔnɔ lakana ko bunakun kan an jugu don baw u bɛ kana ni fɛlɛ mun ye an y'u ka fɛlɛw bɛɛ lajɛlen ye wa an y'u la kɔlɔsi o de la u y'u ka SPM bila kana an ka jamana kɔnɔ n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka diɲɛ mɔgɔbatigi don k'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko DSA o maa don wa kun nalen don ka jamana ɲɛmɔgɔw ye o fɛlɛ mun ye wa ni an sɔmin'u ma ka u senkɔrɔma cɛ k'u kunbɛn ko fɛn mun ye kidalikaw ka farafarali jɛkulu in maaw n'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini bibi in na k'a caman dogolen bɛ Faransi jamana de kɔnɔna la ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ AES jamana ɲɛmaaw ka fara an ka jamana ɲɛmaaw kan u ye dalilu fɛn fɛn bɔ k'a bin k'a da Ukraine kan k'a da Faransi kan k'a fɔ k'u bɛ ka kulu marifatigiw dɛmɛ jamana farafarali ani an ka jamana kɛlɛli la o baaraw nɔgɔ t'a la a jɛlen no pasi i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ kɛmɛnan bɔr'o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw ka fara AES jamana ɲɛmaaw kan kunun ko u ye cikan dɔ bɔ ka tɛmɛ an ka jamana kiri minisiri Mamadu Kasoge yɔrɔ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana saba in bɔra a ye fɛn mun ye CPI ni olu bɛ statut de yɔrɔ mun bɛnkan mun tara o kɔnɔ ka se ka o kɛ a yɛrɛ k'a fɔ jamana saba in mun bɛ ka baara kɛ ka se ka an ka yɛrɛtigiya ta n'an ka baara bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw lafiyali kama sira caman kɔnɔna la anw ɲɛ b'a la k'a fɔ CPI kɛn bɛ ka ɲɛsin setan jamanaw de ma wa ko CPI ka sariyaw kɔnɔna la a tɛ ka anw ka jamana sariyaw ta ba la ani fo ka taa se AES sariyaw ma u ka sariyaw bɛɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛ kiiri kɛ fankelenma de ye u ni maa mun bɛ ɲɔgɔn kan fɔ kiiri bɛ ja o de la maa mun bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ko bunakun kan u ni min hakilina tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ ka kiiri bɛɛ lajɛlen bɛ digi o de kan o de la ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ CPI bɛ ka tila ka na kɛ n'a fɔ jɔnya tile mun n'an bɔr'o kɔnɔ ka segin ka na an minɛ jɔnya juru la tuguni k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ CPI ka sariyaw bɛ ka taa o de sira fɛ AES jamanaw dun kɛn bɛ ka baara mun ta sisan u kɛlen bɛ ka hakilina mun ta k'a fɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye k'a fɔ an ka se ka an ka jamana mara ni an danbew n'an ka yɛrɛtigiyaw ye an y'a ye k'a fɔ statut de yɔrɔ mun ka fara CPI ka sariyaw kan an tɛ ka an yɛrɛ y'a kɔnɔ o de la AES jamana sabaw u ye a laɲini k'a fɔ an bɔra CPI ka kulu in na hakilinaw kɔnɔ la wa minisiri ka kɔrɔfɔ la ni o ye an ka kiiri minisiri ye ko an labɛn bɛ ka baara kɛ ni diɲɛ seleke naani ye an b'a fɔ ko anw tɛ baara kɛ ni maa ye nka anw ka baara kɔnɔ an ye laɲini mun kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ a ka kɛ anw bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ bawo bɛɛ jɛkulu ye jɛkulu kɔnɔ jɛkulu ka se ka i yɛrɛ lakana nka n'i y'a ye k'a fɔ jɛkulu ka hakilinaw bɛ ka taa e juguya la wa jɛkulu la i tɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ la walima wolomali bɛ ka kɛ jɛkulu kɔnɔ k'a ka kan i ka fɛlɛw ta don nataw la ko AES jamanaw bɛ na kiirisobaw o sigi kiiri mun n'a bɛ kɛ ni an yɛrɛ ka yɛrɛtigiya ani sariya kɔnɔna ye ka se ka an ka jamana saba ninnu ka koɲɛw k'u latigɛ an bɛ taa douane maaw olu ka kibaruya kɔnɔna la kunun ko bɛɛ lajɛlen k'a fɔ douane ɲɛmaaba inspecteur général Amadu Konate jamana ɲɛmaa ye jɔnjɔn di a ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ baara mun na ko baaraba don wa a bɛ ka an ka sɔrɔ ka a yakubaya kosɛbɛ soldat de l'économie o siratigɛ de la ko douane maaw ye baaraba dɔ kɛ o nɔgɔn na a bɛna fɔ u ka baara kɛra sabu ye u ye jɔnjɔn mun sɔrɔ ka o jɔnjɔn ka a lapasa ka o jɔnjɔn ka a ɲaɲali kɛ douane cɛbalenw ko u ye minɛn dɔw minɛ minɛn mun ni a ma kɛ sariya kɔnɔ bawo ko k'a daminɛ septembre 21 ka dugu jɛ a tile 22 la douane cɛbalen minnu ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la n'u b'u wele ko brigade mobile d'intervention bɛ min Bamakɔ kɔnɔna la nɔ k'u ye munumunu salo dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw ni larawuli cɛɲu kɔnɔna la ka se ka taa u tɛgɛ da bɛnni dɔ kan bɛnni mun kɔnɔ n'o yɛrɛ k'a fɔ ko sogo carton 600 o de tun bɛ nin bɛnni kɔnɔ sogo mun ni a bɔra jamana wɛrɛ la ka kunda an ka jamana kan wa ni a tigɛ ni sariya kɔnɔ bawo sariya la o man ka don tɔni 6 ɲɔngo hakɛ ko douane maaw taara u tɛgɛ da o de kan arala k'a fɔ wulikajɔ in ko a kɛra ngolobuguya fanw fɛ ni o bɛ kabala université kɔfɛlan fanw na ko ni hakɛ in n'a bɛ ka don ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni sariya kɔnɔ minɛn minnu n'a ma danga n'a donna nin cogo la nafolo mun n'a kan ka sara jamana ye o bɛ kɛ sabu ye ka a nafolo bɛɛ lajɛlen k'a don maa damadɔ du fɔlɔ ko douane maaw bɛ ka o baaraw de kɛlɛ ani fɛnɛ
n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko minɛn minnu man ka don n'u bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ninnu bɛ o dogoli mun kɛ ka dogo dɔn ni maaw k'u ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka larawuli cɛɲini de kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da o kan o yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ halisa dɔn ni maaw bɛ ka na baaraw bila sen kan ni o de ye ka cɛbalen dɔw bila jikan sira fɛ ko o jikan sira bɛ kɛ sababu ye minɛn minnu n'a bɛ don ji sira fɛ fɛnɛ ni minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ka se ka o kunbɛn ko o baaraw bɛna kɛ sɛptanburu kalo tile 27 nata ye n'o de fɛnɛ bɛ tali kɛ douane ka san 65 na o fɛnɛ sɔrɔli la o ɲaɲali kɔnɔna de la ko nin baara in kɛra o ɲɛkɔrɔba yɛrɛ k'a fɔ ko douane maaw ka baaraw u bɛna kologiriya halisa ka caman fara a kan yaasa ka se ka Mali waganɛ ka a bugu minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ k'u doni k'o kɛlɛ an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa kidalikaw bara 22 septembre san 2025 a ɲaɲali baaraw kɛra kidalikaw fɛ yen nɔ kɛnɛ mun n'a a kun bilala bɛn ni keleya ani fasodenɲumanya o kadara de kɔnɔna la kidali marabolo kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw bɔra ka caya ka se ka taa u nin don yɛlɛma hɔrɔnya tali o baara in na marabolo mun ni maraboloba don wa ni maliden bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ jɔn bɛ marabolo na k'a fɔ ko gale 22 septembre kun tɛ se ka laɲɛnɛmaya ye nka ɲina san kɔnɔ 22 septembre a baaraw kɛra bɛɛ lajɛlen ye a ye défilew kɛra ka tɛmɛ u ka gouverneur ale ka directeur de cabinet ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kun bɛ u bolo arala k'a fɔ ko monument mun bɛ yen nɔ ni o ye martyrs ka monument ye maa minnu ni olu joli bɔnna faso ko la ka taa filɛri bila olu ka monument kɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaw hakili b'u la maa minnu ni olu nin tora jamana ye jamana ɲɛmaw bɛna u hakili t'u la ani fo ka taa se ka défilew kɛ finitigilakaw ani maa nanama sumalenw bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ k'u kɛra sewaba ye baw ko a tun bɛ san caman bɔ ni ɲango yɛrɛma hɔrɔnya fɛtili a tun ma kɛ kidalikaw bara baara in bɛɛ lajɛlen a kɛra u ka marabolo ɲɛma ale ka bonya kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ général division Elhaji Gamu mɔptikaw bara yɛrɛma hɔrɔnya tali fɛnɛ baaraw olu kɛra yen nɔ baara mun ni a kɛra fɛn mun ye kan balɔbo sevarekaw bara ni k'a ɲɛmaya to mɔpti marabolo ɲɛma général de brigade Dawuda Danbele ani fo ka taa se conseil régional ɲɛma ka se ka taa se diinɛ ɲɛmaw ani société civile maa nana sumalenw ka jɛkulu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen taara nisɔndiya kɛnɛba in ka 22 septembre mun n'a kɛra bɛn ni keleya o taamasiyɛn minɛkɛkaw bara minɛka marabolo kɔnɔnadenw bɔra ka caya ka se ka taa yɛrɛma hɔrɔnya tali a ɲaɲali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya tali mun ni u kun ye a kumakun kɛ bɛɛ ka se ka kanabila ani fo ka taa se kanabilali ko a bɛ kɛ de diyagoya de kɔnɔna la bawo ko jɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i ma i yɛrɛ ka kanabila ɲini a man di matigi ye ka jɔn si bila nka an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ ni baara mun kɛ k'a fɔ anw ti to maa si ka jɔnya juru la o jaabi de kɛra yɛrɛma hɔrɔnya tali in ye n'o kɛra nisɔndiyako ye gawokaw fɛnɛ fɛ yen nɔ yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw kɛra kɛnɛ mun kan ni maa nanama sumalenw société civile fo ka taa se jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka a kofɔ nisɔndiya ani bɛn ni keleya kɔnɔna la ni ka wele bila marabolokaden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bawo fara ɲɔgɔn kan o de kɛ sababu ye ka jamana ye an bɛ ni mun nɔfɛ ni o ye bɛn ni keleya ɲɛta ye k'o sabati hali gɛlɛya kumalaboro kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ bɛn ni keleya o de kun kɛra yɛrɛma hɔrɔnya tali o ɲaɲali kadara kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni jamana marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se finitigilakaw ani maa nanama sumalen société civile bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a gɛlɛya kɔnɔna la yaasa ka se ka taa yɛrɛma hɔrɔnya tali ka a baaraw kɛ nisɔndiya kɔnɔna la ani fo ka taa se keleya bɛn ni keleya o kɔnɔna la ɲɔgɔn minɛ ni o taamasiyɛnba kun bɛ yen nɔ kebam ta bangasikaw fɛ yen nɔ caravane dɔ kɛra ni o ye munumunu salo ka sanga ni septembre kalo tile 23 ye sifinakaw u taara kin caman ni buguda caman kɔnɔ bangasi mara ni a ɲɔngow yaasa ka se ka taa sifinakaw k'u wele bɛn ni keleya ɲɔgɔn minɛ ani an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ala k'a fɔ maa minnu ni olu tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko nin caravane in kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ mun na ni sifinakaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara bawo ko foyi tɛ bɛn ni keleya bɔ n'an y'an bolo ɲɔgɔn ma o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka sigida kɔnɔnaw hakaja ka jamana k'o yiriwa
yorosokaw bara ni waati na yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni septembre kalo tile 23 ye ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen don yorosokaw bara dɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko taji litiri tun bɛ ka feere 220 ko yɔrɔ dɔw la dɔw ta m'a yɛrɛ sɔrɔ fo 400 na bawo ko nin sanga in na ka sanga ni septembre kalo tile 23 ye yorosokadenw k'u kɛmɛ ka jɔrɔ ani sira ni da bawo ko taji da gɛlɛyara wa a ti ka sɔrɔ yɛrɛ o de la ko welekanw bɛ ka bila jamana marabagaw ani fo ka taa se sigida ɲɛmɔgɔw ma ko fɛlɛ ni dabaliw ka bila sen kan yaasa taji ka se ka don yorosokaw bara u ka se ka taji sɔrɔ k'u ka munumunu salon n'u ka ciw kɛ kayikaw bara kalanwuli o tɔ ye waati kunkurunin ye o siratigɛ de la kayi lise ba min bɛ ni o lise dugukolo konare u ye fiyɛli dɔ kɛ ka sosofagalan ta ka kalanso in fiyɛ yaasa ka se ka sosow kɛlɛ ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kalanso in ka a lajɛya ka bɛn ni kalanwuli nataw ye kalanso min kɔnɔ ni kalanden camanba de bɛ kalanso in kɔnɔ bawo kayi liseba de don k'o siratigɛ de la ka kan kalanso in ka se ka fiyɛ yaasa ka lakana ani kɛnɛya k'o sinsin kalanso kɔnɔ yanni kalandenw ka kalan weleli cɛ bafulabɛkaw bara fintigilaka maa 13 olu de ye jala sɔrɔ jala mun ni u ye sanfɛ jala sɔrɔ a la k'a fɔ ko fintigilaka maa 13 na ko officier supérieur dɔw b'a la sous-officiers ani fo ka taa se homme de rang gendarmerie maaw armée de terre garde nationale fo ka taa se polisiyaka maaw ma olu caman bɛ yen nɔ maa 13 ninnu dɔ farala u ka galon kan ka dɔ fara u ka jala kan ka u bila sanfɛ jala kɔnɔna la ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra u ka finitigilakaw ka ɲɛmaa mun bɛ fo ka taa se préfet cercle ale ye ka fara jamana finitigilakaw minnu bɛ o yɔrɔw la yen o caman ka se ka taa nin kɛnɛ in k'a la ɲɛnamaya tomiyakaw bara farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ sigira kɛnɛ mun ni a kɛra ka sanga ni 22 septembre okumu kɔnɔna ye ni k'a kɛ bɛn ni keleya o tamasiyɛn a la k'a fɔ tomiya buguda minnu bɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ lozo ani fo ka taa se buguda wɛrɛw o maa camanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan bokuye ani lozo olu de kun karimɛ ɲɔgɔn na barabila fɔli ni o ye final kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ mun ko n'a kɛra bɛn ni keleya bawo bɛɛ lajɛlen nana ka na dorogi ɲɔgɔn na ka bɛn ni keleya ka o misali bɔ misaliya mun ni o ye misaliya ɲuman ye n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnakaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya ani an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sinsin la jamana kɔnɔna la kiba an bɛ taa i fan fɛ ka se ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yaasa an ka taa an ka diɲɛ fantɔw kibaruyaw kɔnɔna la. An ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Guinée Conakrykaw bara ni sanga in na Guinée Conakryka denw kun bɔra ka taa kala ta ka sanga ni yɛrɛma mun n'a kan ka don jamana sariya sunba la ko référendum constitutionnel a la k'a fɔ ko kalata jaabi kun fɔlɔw olu kɛn bɛ ka oui ni o ye an sɔnna yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la ni o bɛ jamana kuntigi ka fanfɛya fan ko fɔ ko kalata jaabi kun fɔlɔw kɛn bɛ ka sɛbɛya di o de ma a la k'a fɔ ko jaabi minnu kɛra larawiliw kɔfɛ k'u ye k'a fɔ 100 sara la 91 o baara lajɛlen bɛɛ lajɛlen o la kɔlɔsila o dépouillement kɛra ka ban o de kɔnɔna la a la k'a fɔ 100 sara la 80 ɲɔngo olu kɛn bɛ ka kala ta jamana kuntigi fanfɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka na ni yɛlɛmali min ye ka don sariya sunba la k'o ka tɛmɛ nin waati na yɛrɛ la k'a fɔ ko Guinée Conakry ka den camanba de bɔra ka se ka taa kala ta ni o ye sariya sunba kalatali ye nka jaabi kun fɔlɔ min kɔni bɔra o b'a yɛrɛ k'a fɔ oui o ye an sɔnna a ma maa fanba ye o de ta Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Jomaye Faye k'a to Nations Unies jamana kɔnɔna la ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a b'a laɲini ko mugu ni kisɛ o ka se ka jɔ Gaza kɔnɔna la bawo Basiru Jomaye Faye y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Israɛlikaw ka susuli ku ale b'a ɲini u fɛ u k'u ka susuli jɔ bawo ka susuli bɛ ka kɛ sababu ye ko ka gɛlɛya lase
maa caman ba de ma ko maa caman ba ni bonana maa caman fana de u sigiyɔrɔ bila wa ko fo ka taa se adamadenya hakɛw ani gɛlɛyaba de bɛ ka da maaw kan maa nana sumalenw ko o de la olu ka laɲini ye mun ye Israel a ka mugu ci ka o jɔ Gaza kɔnɔ la baw k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa nana sumalenw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni marifa t'u bolo foyi t'u bolo k'a bɛ ka gɛlɛyaba ta ka las'u ma Senegal jamana ɲɛmaa ka fɔ la k'olu ka laɲini ye mugu ni kisɛ u ka jɔ Uganda jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ni ale bɛ fanga la kabi san 1986 a bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ tarata dɔ in na ko ale ye cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata mun kan ka kɛ janvier kalo nataw la ani k'a b'a yɛrɛ a kanubagaw la k'u ka bɔ ka se ka taa a ka jamanakuntigiya ɲinili ka o hakilina ka a lapasa bawo jamanakuntigi Yoweri Museveni a kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko labɛnw kɛmɛ a bolo ko wa ka yɛrɛmakutu baaraw a bɛna kɛ jamana duguba caman kɔnɔna la wa ko ale nɔfɛmaw k'u bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka se ka kɔkɔrɔmadonni ka don jamanakuntigi ani campagne ni yɛrɛmakutu baaraw ye k'a kɛ fo ka se a dan na Malawi jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ale cira jamanakuntigisi kalata la bawo jamana ɲɛmaa mun kun bɛ yen nɔ ni o ye Lazarus Chakwera a yɛrɛ la k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Peter Mukarika ko ale ye sebaya sɔrɔ jamanakuntigi mun bɛ yen nɔ ni waati na mun kun kan ka bɔ ye jamanakuntigi sortant ko ka sanga ni tɛnɛdon ye jamana kɔnɔdenw bɔra ka taa kalata minnu kɛ o kalata jaabiw ye 100 sara la 68 k'o di jamanakuntigi kɔrɔ ma mun kun bɛ fanga la ni waati na ni o ye Chakwera ye ko ale ye 100 sara la 20 de sɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko a cira k'a sɔrɔ jaabi kun mɛna ka bɔ maa minnu kan ka kalata ɲɛnabɔli koɲɛw kɛ ni ka jaabi bɔ k'u kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka larawuli le kɛ kosɛbɛ ka waati di u yɛrɛ ma yaasa pression kana kɛ u kan u ka se ka jaabiw bɔ jaabi minnu bɛ kalata ko fɔ nka jaabiw la sa yɛrɛ la k'a fɔ jamanakuntigi min tun bɛ ni o ye Chakwera ye ale cira jamanakuntigi kɔrɔ fɛ Israeli jamana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛn'u ka dancɛw ko k'u datugu o ni Cisjordani fo ka taa se o ni Jordani ɲɔgɔn cɛ kibaruya bɔra ka bin Jordani jamana ɲɛmaaw de fɛ o yɛrɛ k'a fɔ ko donda kelen mun bɛ yen nɔ ni Jordanikaw kan ka bɔ ni u bɛ tɛmɛ Allenby kɔnɔna la ko o yɔrɔ tigɛlen don bi ka se ka bɔ Jordani ka taa Palestiniyɛnkaw bara ko o sira tigɛlen don Israel jamana fɛ bawo ko u kɛn bɛ ka minɛnw ani fo ka taa se hali balo na ɲɔngɔw ka se k'a bɛɛ tigɛ ko Israel jamana ka ni dancɛ in tigɛli tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Palestine ani fo ka taa se Cisjordani Jordana ɲɔngɔw ka se ka u nun geren minɛn foyi kana don u fɛ yen nɔ ko k'u asifiye ko baara mun ni a bɛ ka kɛ ko n'a tɛ kɛ ni adamadenya sariyaw ye hali n'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ yen nɔ balo ani maaw magoɲɛfɛnbaw ko sira kan ka di olu ma ka sɔrɔ nin waati in na Israel jamana ale ma a danganiya ale ma sɛbɛntiya k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in ko tiɲɛ don o ma kuma fɔ ni frontière ni o ye dancɛ tigɛli koɲɛ in na nazarala jamanaw Union Européenne ani fo ka taa se Amérique jamana ɲɛmaaw ko u ye bɛnkan sɔrɔ o kɔrɔfɔ de daɲɛnɛmayara Antonio Costa fɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ Antonio Costa ni ale ye Union Européenne ka conseil dɔ ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ mun ni maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'o kan ka kɛ Europe jamanaw ani Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo Amérique kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna dɔ fara Europe ka minɛnw donni zalenw kan o ko kun kɛn bɛ gɛlɛyaba ye nka ko ka sanga ni nin waati in ye kumaɲɔgɔnw kɔfɛ ko bɛnkanw sɔrɔla Amérique jamana ani Union Européenne nanzarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ OTAN kɛlɛbolo olu kɛn bɛ ka kangarida gɛlɛn k'o da Irisi jamana ye bawo ko ka sanga ni OTAN kɛlɛbolo ka sariya dɔ bɛ yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ Irisi jamana bɛ k'u ka sanfɛ siraw ka don a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye olu dun ka kɛlɛ sariya dɔ bɛ yen nɔ ni o y'u ka bɛnkan sariya dɔ ye OTAN kɔnɔ ni maa maa y'u ka sanfɛ sira ka a sɔsɔ ka sɔrɔ u ma bɔ a kalama ko olu laban bɛ sɔn ka kunbɛli ta ka ɲɛsin Irisi jamana ma wa ko maramafɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o y'a ye k'a fɔ u bɛ se ka o susu k'u bɛ o baaraw ta ko ka sanga ni u ka sariyaden 4nan ye ni Estonie jamana ale de ye kulekan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ
irisi jamana be ka OTAN sanfɛ siraw ka a violer ka don a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma ɲɛfu ye k'u be kangar gɛlɛnda irisi jamana ye k'a ko baaraw lajɔ ko nɔn tɛ sariya min be u bolo olu be sɔn a sariyaw ta ka kunbɛli kɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan Ballon d'Or européen ni o be tali kɛ ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ jɔnjɔn min kan ka du u ma a ta ko 69 fɛn mun ye Faransi ka den Ousmane Dembele ale de bɔra ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye sanfɛ sira ka ni Ballon d'Or in ka a kɔrɔta arala k'a fɔ Ousmane Dembele ani fo ka taa se Lamine Yamal olu de kun kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ barabila fɔli la tête à tête o kɔnɔna la ko ni cérémonie senfɛ Faransikaw ka senandolancila in ko ni senandolancila ba don wa a ka wulikajɔw o fanga bonyana kosɛbɛ senandolanci san 2025 kɔnɔna la wa a ye baara mun kɛ ko o dɔn bɛ o de la ko Ousmane Dembele a ye ni jɔnjɔnba in ka o kɔrɔta arala k'a fɔ ko ka fara ale kan wolofima mun kun bɛ walima farafina den mun ni o fana kun bɛ maa 10 kɔnɔna la mun kun kan ka senandolanci ta n'o dɔ kun ye Egyptikaw ka Mohamed Salah ye ale jɔra ni jɔyɔrɔ 4 ye arala k'a fɔ dolanciba in ni o ye nin kɛnɛ belebeleba in ye Ballon d'Or ko senandolanci ko kan misali don ani fo ka taa se jɔnjɔnba don ni senandolancila bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲini ka o sɔrɔ bawo a tɔgɔ ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ taamasiyɛnba don n'u b'a yira k'a fɔ senandolancila a ye parcours ni baara mun kɛ san kɔnɔ ko o récompense belebeleba don. Ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔ bɛ jani na an b'aw fɔ ka ko ɲuman k'a fɔ aw ka sɔgɔ jani na kunnafoniw tɛ kɛ aw negela ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛn. Scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma bawo waati sera ka ban.